Su ani tile an ka fintigilakaw jeli bɛ ka bɔn kɛlɛdaga la walasa jamana ni jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo di. O hukumu de kɔnɔna la Mouvement des jeunes volontaires pour la défense de la patrie olu ye jeli wale dɔw boloda min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma minnu bɛ bana sɔrɔ ni kɛlɛdaga ninnu na. I b'a ye k'a fɔ ko jeliden tun bɛ Solomani Den ni ale ye commission loi président ye o ka denfaya kɔnɔna la. Nin kɛnɛ in kan jamaba de bɔra walasa ka na u jeli di cogo di k'u ka fintigiw kɔkɔrɔma don. Min bɔr'o la aw ni ne an k'o lajɛ. Na association mɔgɔ dɔw nana ko ka dɛmɛ kɛ sɔrɔsiw ye joliko sira kan. A kɔni ka d'anw ye kosɛbɛ, mais min ka d'an ye ka fara o kan, o bɛ fo dante foli min na jolidi nafa min b'a la an tɛ se ka fɔ ka ban jɔyɔrɔ la. Non seulement a tɛna dan sɔrɔsiw dɔrɔn ma parce que banabaatɔ mun b'an bolo kɔrɔ n'u yɛrɛ somɔgɔ walima olu dɔgɔninw ye n'u mako bɛ joliko la ni joli kɔni sɔrɔla dɔ bɛ di olu fana ma. A nafa kɔni tɛ se ka fɔ ka ban sɔrɔsiw mun bɛ to jogi kɛlɛ sira fɛ Ala k'an kisi o ma a bɛ se ka kɛ olu la n'u dɛsɛla joliko sira fɛ. Filanan ye min ye bana dɔw yɛrɛ bɛ yen hukumu diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ o ye joliko dɛsɛ banaw ye ni ɲɔgɔnna bɛ kɛ ka caya olu dɔw bɛ se ka si jan sɔrɔ mais Ala k'an kisi a banaw ma mais an se t'a la a kɛli kɔ. Bon n bɛ se ka min f'u ye u ye faso baara kɛ u ni ciw yɛrɛ ye o ye kelen ye. Filanan ye min ye a ka di ne ye n'u b'a organiser u kana kɛ hali n'a fɔ bi ta kɛla cogo min na jama ka na tile kelen parce que ni joli tala bi n'a ye mɔgɔ 100 ta misalala bi kalo kelen dɔrɔn de b'an bolo joli nin ka périmé donc kalo kelen de bɛ pour que joli nin ka tester ka se ka utiliser joona mais n'a kɛla o k'a kɛ système dɔ ye bon ni min ka kalo 3 dafala s'il est en bonne santé a bɛna joli di donc a bɛ to il y a une routine qui sera là qui sera respectée c'est à dire joliko dɛsɛ tɛ na quoi i bɛ taa sɔrɔ o ye min kɛ bi dɔgɔkun 2 kɔfɛ ou bien dɔgɔkun 1 kɔfɛ joliko problème tɛ ye tugun mais n'o tɛmɛna i bɛ taa sɔrɔ joliko problème bɛ se ka na mais n'u y'a kɛ système de rotation c'est à dire chaque fois ni min ka kalo 3 sera o kana joli di an bɛ se ka fama joliko gɛlɛya ma jamana min kɔnɔ yan o ye foli kɛ ka f'u ye u k'u cɛsiri o la siga foyi t'a la kaɲi mɔgɔ ka kɛnɛya ma sabula i ye joli di i ma joli di wa jolikisɛw n y'a fɔ cogo min na n ko kalo 1 mana tɛmɛ joli tɛ se ka kɛ mɔgɔ la tugun o kɔrɔ yira même ni joli b'i farikolo la n'a ye kalo 1 sɔrɔ n'i m'a bɔ a bɛ taa i déchets de fɛ donc ɲaci tɛna y'a la mais n'i y'a bɔ farikolo b'a renouveler a yɛrɛ ma o diyagoya ye o bɛ e ka kɛnɛya sabati parce que jolikisɛ kɔrɔ de bɛ na jeunes de bɛ na e farikolo la u tɛ kɔrɔbaya ka taa o yɛrɛ ma donc fɛn bɛɛ denmisɛnninama de ka di bɛɛ k'i cɛsiri mɔgɔ ka kɛnɛ nin na kalo 3 o kalo 3 c'est possible i ka joli di bɛɛ ka to ka na joli di a kana kɛ organisation k'a fɔ ko bɛɛ bɛ organiser ka na tile kelen n'u organiser la ka na tile kelen misalala n y'a fɔ cogo min na date de bɛ joliko la mais ni bɛɛ y'a kɛ chaque 3 mois ne bɛna n ta di n yɛrɛ ye ni Ala sɔnna kɔni joliko gɛlɛya an t'a sɔrɔ fiyewu. Ne tɔgɔ ye Jakarija Kulibali mais ne bɛ association des jeunes volontaires les jeunes volontaires pour la défense de la patrie ne bɛ o ko de la bi ni tɔw ye an jɛra ka organiser on était au nombre de 6 personnes bon mais o kɔni u ye ne kɛ chantier ye ka bonya dan kan an ye baara in daminɛ le même ni profiter nin fɛ ka yɛrɛ dɔ corriger parce que an ye baara in daminɛ le 2 août caman bɛ o ma faamu an ye kelen ka ɲɔgɔn wele an ye ɲɔgɔn sɔrɔ numéro la école kɔnɔna na il y a des gens olu y'a fɔ ko an ye rebelle parce que comme an y'a ye jamana menacelen don on a joué nécessaire pour que mɔgɔ wɛrɛ kana infiltrer ka don an cɛ la an ye laɲini kɛ pour que an ni minnu bɛna erreur kɛ u ka se ka na ni fini bilenman ye k'u kun kana k'a ni mɔgɔ wɛrɛ jugu bɔ ɲɔgɔn na bon an y'o laɲini fɔlɔ kɛ o laɲini an kun kɛlen don ka ninnu de plan d'action élaborer kabini o baara kɛ bon o baara in kɔnɔna na u y'a baara in ta ka critère caman d'a ma mais an ka laɲini tun t'o ye an ka laɲini belebele kun ye nin ye pour que ka an ka faamaw soutenir n'o y'an ka armée o de la insigne b'an bolo yan nɔ insigne na n'i y'a insigne ta ka jateminɛ i b'a sɔrɔ surasikɛ jɔlen don Mali carte sanfɛ n'o ye Mali dugukolo ye bon k'a jira k'a fɔ olu fɛrɛlen don ka anw défend coûte que coûte k'a jira k'a fɔ k'an ka sɔrɔsiw tɛ siran hali ni dɔ binna terrain kan dɔ b'o ta ka o da kana ka kɛlɛ kɛ ka Mali dugukolo bɛɛ sabati k'a di anw ma bon an y'o ye ka jolita ni organiser parce que n'olu nin di anw kama an kan ka mun kɛ pour que k'olu récompenser n'i y'a ye anw sigilen don k'an kun don suma la olu de sɔnna k'u kun don tile la ka jɛ u muso kɔ ka jɛ u denw kɔ pour que an bɛ se k'an sigi suma la parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jamana in tɛ se ka basigi ni finitigilakaw tɛ bon finitigilakaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka sababuya k'o ye nin y'an ka dɛmɛ daminɛ de ye u ye parce que mɔgɔ min sera k'a jɔ i ni marifakisɛ cɛ k'a jɔ i ni jugu cɛ
n'i sera ka joli d'u ma a bɛ komi i fana ye ni dɔ sauver bon o de la laɲini kɔnɔna na an ye logo la an y'a lajɛ ka sɔrɔsi kɛ k'a la drapeau b'a kɛrɛfɛ a tɔkelen dɔ blesselen dalen b'a kan na a bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que ka jamana in bɔ bolo la a jugu bolo sokɔnɔ jugu ni kɛnɛma jugu bolo. Bon ne bɛ minnu y'a organisé ne b'olu fo fɔlɔ ka d'a kan an b'a fɔ ko n'i ye joli di i ye ni kelen kisi anw kɔni tɛ jolidilaw ye parce que anw bɛɛ tɛ kɛnɛbagatɔw ye nka minnu bɛ se k'u joli di bi an bɛ foli k'u ye ka d'a kan an bɛ jamana min kɔnɔ bi joli ko ka gɛlɛn kosɛbɛ hali ka diya jamana min bɛ kɛlɛ la n'o joli bɛ ta ka sin finitigilakaw ma an bɛ tare bila k'u ye ka tasi bila k'u ye k'u fo o la. Je crois que an bɔra sisan Mali kɔnɔ taama la Mali région bɛɛ kɔnɔ an ye an ka finitigiw ye yɔrɔ bɛɛ u bɛ cɛsiri mun na u bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ u bɛ jɔlenbaw ye mun na an bɛɛ b'a dɔn olu de bɛ yen bi pour que an bɛ se ka kɛ nin kɛnɛ kan yan bi donc ni olu joli bɛ ɲini k'a fɔ ko k'a d'u ma ni Ala ka lajarabi ser'u ma je crois que an si man kan tɛ ka to kɔ o la donc quand je vois les jeunes faire cela an bɛ se ka mun fɔ o de ye k'u fo k'u encourager k'a f'u ye u y'a kɛ bi n'u y'a kɛ hali sini an bɛ na n'u y'a kɛ sinikɛnɛ fana an bɛ na hakili i tɛ se ka foyi di ka tɛmɛ joli kan an bɛ se k'o de di bɛɛ bɛ se ka wari di bɛɛ bɛ se ka fɛn wɛrɛ di mais an bɛ se ka joli de di ka da ka joli jɔyɔrɔ ye mun ye an b'a dɔn bi Mali in kɔnɔ an b'a dɔn bi jamana in bɔcogo la nin gɛlɛya kɔnɔ donc an b'u fo o de la yarabi joli bɛ ka bɔ mun kama Ala k'a ɲa Ala ka joli in ta a taa sira fɛ a bɛ dila minnu ma yarabi Ala ka kulu nafalan ye an bɛ Ala deli fana gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka wuli ka bɔ an kan kɛlɛ min bɛ yen Ala k'a ban pewu ka segin foli kan ka se mɔgɔ mɔgɔ y'a ŋaniya ta k'a kɛ an b'u fo Ala k'u baraji Ala k'a k'u ma hɛrɛ ye Ala k'an bɛɛ sutura Ala k'an kisi ka tila k'an kisi. Komi Mali wɛrɛ bɛ cogo min na kanu dɔrɔn de ko ye ni kɔni y'an ye an nana an bɛna joli di an b'a di mɔgɔ minnu ma an bɛɛ ye kelen sinon wariko tɛ foyi tɛ an kɔni bɛ o de senfɛ an nana d'u ma parce que a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ y'an balimaw la jeliko dɛsɛ b'u la bon an minnu bɛ n'a ta an ka na d'u ma o fana ɲɔgɔn dɛmɛ don quoi o de kama an yɛrɛ an bɛ yan bi jama ka ca an yɛrɛ an t'a dɔn an bɛna fɔ cogo min na wa jama ka ca quoi bon komi mɔgɔw ka faamuyaw tɛ kelen mais ne kɔni b'a ɲini minnu la faamuyalen don kojugu tɛ quoi parce que a bɛ se ka kɛ e ta ka ca bi don dɔ la nata bɛna kɛ e fana ta bɛ dɔgɔya n'i ta di a bɛ n'a fɔ juru juru sara bamanankan don quoi n'i y'a di mɔgɔw ma mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se k'a di hali i fana somɔgɔw ma min t'i yɛrɛ ye quoi kow ka ca quoi. Ne tɔgɔ Idrissa Jara ne kɔkɔtomo jeunesse ka cɛbɔ dɔ ye an nana joli di la ka di an ka finitigiw ma an ka jamana finitigiw k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya yira k'a yira k'a fɔ ko nin de ŋaniya b'an na k'u dɛmɛ se mun b'an ye ka kɛ u ye o de kun ye nin ye k'an joli ta ka d'u ma. Ne tɔgɔ ye Noël Kulibali Mbappé je suis le vice-président de la conseil communal de Kati. An bɛ dɔɔnin san kɛnɛ kan bamanankan na n'o ye joli di ye fila min bolo n bɛ foli belebeleba kɛ parce que nin mirina min nin mirina mana ye jeunesse la je pense que o ye jeunesse ye mɔgɔw y'o jigi da jeunesse mun kan parce que don de san joli di nafa tɛ se ka fɔ ka ban surtout an bɛ wagati min kɔnɔna la n'o ye an ka sɔrɔsiw ka jɛkulu ye a bɛ olu dɛmɛ kosɛbɛ ani an ka muso kɔnɔma minnu mago bɛ jɔ a la a b'olu fɛnɛ dɛmɛ donc ka da o kan ani minnu ye laɲini sigi sen kan vraiment ne yɛrɛ b'u kɔ bi parce que ni hakilina min ye an bɛ se k'a fɔ ni hakilinaw bɔ ka bin tan de bɛ kɛ hakilina filanan ye n'a ma kɛ fɔlɔ a bɛ kɛ filanan ye donc an b'u la encourager nin na u ye nin hakilina in ta ni kana k'a fɔlɔ ni kana k'a laban ye fo sifinnakaw ye mun ma se ka yan lasɔrɔ ko nin ye bɛɛ kungo de ye nin jeunesse bɛɛ kungo ye joli di a tɛ ko n'an bɔra yan bi ko y'a bannen a dabɔra de waati ma fɔ a la a bɛ ban don min na ni min bɛ se ka na waati o waati a kɛra nin mouvement a ma kɛ nin mouvement ye o na i joli di a bɛ nin kisi. mun ye ne bila ka na joli di komi an ka sɔrɔso caman bɛ yen joliko dɛsɛ b'u minɛ diɲɛ don o don ne siɲɛ fɔlɔ ye ka joli di nin ne siɲɛ fɔlɔ de ka joli di tellement baara in kanu m'an na quoi an y'a di sɔrɔsiw de kama ka tila k'a di an yɛrɛ fɛnɛ kama nin kɔfɛ ne bɛ fara jolidilaw kan jolidilaw bɛ fan o fan ne ye Amadu